Balmao ani nyantuma antum famana kan masala kosobe o sababu kun te fen wɛrɛ baaraw kun cayara kosɛbɛ o de y'a kɛ n ma se ka waati sɔrɔ baara minnu kun bɛ sen na ka n'u ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ a ye k'u walawala bɛɛ ka se k'u faamu nka ala y'a latigɛ bi waati nin sɔrɔla o de y'a kɛ n bɛna ka na a kow ɲɛfɔ a ye pour que bɛɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ kow ta fan na juin kalo tɛmɛnen n'a hakili b'a la ne ni délégation taara Algérie ministre de la défense tun b'a délégation na an taara an n'an sigiɲɔgɔn minnu bɛ Algérie n'u kumana ayiwa a ka di n ye bi kosɛbɛ a kɛ ma ka n dusu ɲagare bi k'a las'a ma k'a fɔ Algérikaw u y'u ka layidu dafa donc n b'a ɲini a bɛɛ fɛ a ka fara an kan u ka kan ni foli min ye an k'o lase u ma nka o kun ye juin kalo ye i y'a dɔn an bɔra o taamaw na n nana ka n'o ɲɛfɔ a ye bi masala bɛ kɛ taama laban ninnu de kan taama min ni tun y'a daminɛ septembre kalo la n y'a daminɛ ni faransi ye ni hakili ka ɲi kosɛbɛ kalo tile 19 n taara faransi n ye bataki d'u ma bataki min ni ne yɛrɛ ye n bolonɔ bila a la président Jonguna fana y'a bolonɔ bila a la k'a jira k'a fɔ an bɛ fɛ ka kɛlɛ daminɛ kɔrɔnfɛnmaa minnu n'an b'u sigi an ka jamana kɔnɔ n'u welen tɛ an bɛ fɛ k'olu kɛlɛ daminɛ k'a ɲini nasaraw fɛ n'o ye faransɛw ye n'u bɛ se ka an dɛmɛ ni cogo o cogo ye a kɛra kɛlɛkɛminɛnw ye o a kɛra an ka armée yɛrɛ entraîneli ye o a kɛra kibaru min b'a to an b'a dɔn kɛlɛkɛbaa ninnu minnu bɛ kɔrɔ fɛ u bɛ yɔrɔ minnu na a kɛra an dɛmɛ ni n'o kibaru ye o dɛmɛ suguya bɛɛ k'a ɲini u fɛ kan to Paris n ye ministre des affaires étrangères fana ci ka taa o bataki kelen an kun y'o fana an bolonɔ bila la k'o ci ka taa di Barroso ma n'o ye Union européenne ɲɛmaa ye k'a f'ulu fana ye k'a fɔ an bɛ fɛ u ka dɛmɛ s'an ma dɛmɛ min b'a to n'an ka jamana kumabɔli bɛ se ka nɔgɔya ka dɛmɛ s'an ma ka taa an ka kɛlɛkɛcɛw fɛ ka dɛmɛ s'an ma ka s'a mobili n'a a marifakow la o tɛmɛnen kɔfɛ ne yɛrɛ bɔra ye ka taa fo Amérique ka taa Nations Unies ka conseil de sécurité la ka taa Nations Unies secrétaire général ka taa bataki wɛrɛ d'o ma bataki min n'a kan k'o se conseil de sécurité mɔgɔw ma k'a jir'ulu la k'a fɔ an bɛ fɛ ka nin hakilila kelen in maana maaw kana an dɛmɛ n ye n to o senfɛ o bataki kelen k'a di Américains ka président ma n'o ye Barack Obama ye olu fana kana an dɛmɛ o réunion senfɛ Yayi Boni tun bɛ yen yala ale de ye Union africaine président ye sisan n y'a kibaruya kelen d'ale ma o bataki kelen d'a ma ayiwa ala farala an ka New York ta la senfɛ ni maa caman ye ɲɔgɔn ye a daminɛ na ni assemblée générale yɛrɛ président ye n'o ye ɲɔgɔn ye ka b'o la ka alimanw ka ministre des affaires étrangères min bɔra a kɔsa in na o y'a sɔrɔ n'ale fana ye ɲɔgɔn ye ni Marokɛnw ka ɲɛmɔgɔ olu ka roi dɔgɔkɛ o tun bɛ n'o ye ɲɔgɔn ye ni président Zuma ye ɲɔgɔn ye min bɛ bɔ Afrique du Sud min ye y'a ma faamuya Union africaine ɲɛmaa ye sisan n'o fana ye ɲɔgɔn ye n tilala tuguni o tɛmɛnen kɔfɛ ka Nations Unies groupe maa caman a ɲɛmaa caman fana ye ka sɔrɔ ka an kuntilenna ye min ye k'a faranfasiya o kelen kelen bɛɛ k'a jira k'a fɔ Mali yɛrɛ kumabɔli anw y'a jateminɛ k'a kɛ ko duuru ye a fɔlɔ ye mun ye an ka gendarmew n'an ka polisiw ani garde nationale olu ka bila kɛnɛ ka duguw kɔnɔ ka yɔrɔw jateminɛ ka yɔrɔw kɔlɔsi parce que terroriste ye maa ye an ye cogoya min y'u la ka kɔrɔ n'u nana jamana min na n'u y'a dɔn k'a fɔ u gɛn kuma sera u bɛ don dugu de kɔnɔ ka taa kojuguw kɛ n'u ma bɔnbɔw bila maaw senkɔrɔ u bɛ fɛn wɛrɛw kɛ o tuma na yan'a o waati yɛrɛ ka se anw ka gendarmew n'an ka polisiw ka commencer ka patrouille kɛ dugu kɔnɔ ka kɔlɔsili kɛ ka mɔgɔw lakana ayiwa n y'o ɲɛfɔ ye n ko y'a fɔlɔ ye fɛn filanan o ye Nations Unies ka sɛbɛnfura de ye basa an ka u b'a fɔ min ma ko droit international n'o ye sariya ye sariya min bɛ jamanaw bɛɛ boli jamana bɛɛ kan o sariya la a jirala k'a fɔ hali ni Mali ye maa wele ko a tigi ka n'i dɛmɛ a ka ninnu gɛn ka bɔ i ka jamana kɔnɔ fo Nations Unies fana de k'a ka permission di n'o tɛ o tɛ se ka na o permission a bɛ f'olu de ma ko résolution o ye yamaruya min ni Nations Unies y'a di o b'a to jamana minnu bɛ yen ni i dɛmɛni ka d'u ye n'u bɛ se dɛmɛni na o b'olu yamaruya ka na sariya kɔnɔna na
donc antara kata nyafu yongo no siraka ke ngo be ka flanai o konnana o flanai konnana ametla ka wuli de tuni jamana kilingile be ka se ubema ka jira ka fo ya mafuma uye ajirale minge ka fo an deme ka duyi nga se ku utinti o la kata fe ko sabati kanye c'est-à-dire que résolution ni mbole anga na mbulu da se ka fo ko karade akoma ke o dron ya moruya dira ka fo minu be fa ka mali deme ay wuli ka jo aka mali deme o yoy ay wa résolution ere anyo nyini chugudi Nations Unies ka sharia kuno fendo be o ba fo ma ko chapitre wulovla chapitre 7 ni ye ya moruya nyini o konnana fencha mambo kuno o koro ye hali ni ye ma minu wele ni ko Nations Unies ka ja ideme ka mo wele ni mo wele la kana alaba e de ba fo ma minu nulu ka deme kadiye minu nulu ka deme mandi ni te fo luka ideme ibo be fo o tamene ngo fe e de ka keleke chew olu de be nyefe a kelela beni na kele ko yere olu de be bla benye opma de mabo be tugulu ko anye o chapitre 7 de yini anye o soro donc ambo barala nga Nations Unies na ye fengile yere mingera ya mo ne nga ko yere tobetilia ala itwa ka masala nere ninga délégation binna septembre kalotli ngani woro réunion gumbe ko réunion sur le Sahel ngani nga délégation binna ona ani François Hollande no français ko délégation en flash na kana kumbe o yorola watikilena donc o yato kabo andu yorola Nations Unies kono fuka tase conférence sale kono o yato nenu luka président sera ka masala en fla ka blanga groupe tonye ka benge ya mafumane kase ka nga hakilata nyefo ay on be fe ko ka ke chugum na ko nyefo ay rek ka soro ka fo ko o yulu fana hakilay anga be ko ka o do a donner sale kono ale ka discours kera ne tanye ni ku ya discours me ba fo ka fo mali ale de ka jamana tellement en deme kumbu kono tellement en deme ka duwi o re fana kara sababu ye ma to be turango no kera fendama do be ka fo ansona mo kana mali deme nga be fo de folo ay ta ka ta mali yara aka laje maliyo nyere kundle na jume u ka keleke chow be hake jumena mu be muna na yo be laje u yara da mo bembe e ko kanwa no be laje rap mamina seben furo wore de bitla ka sebe ko chikata Nations Unies na no seben furo kera o mana Nations Unies bitla ka yamoria di ka fo bo antungo aka mali deme si sanye yamoria di minnu be fa ka deme ni keleke minnu be fa ka deme ni nafulo minnu be fa ka deme ni surajuwe abbe be se ka ta sisa ka ta deme ambo fe fla furaje de la o de ake kalo temeni na atletani kono do ma chairman na yano Union Africaine bala Nations Unies bala CEDEAO bala jamana woro yere bala minnu ye Nations Unies membre ye mote Union Africaine na ote CEDEAO la unana nyingale minnu bu fe uyoke o ya soro on yere dama nga gouvernement na nga soro su armée anya sigi ka kuma an hakili be fongo fena na kele nkanga ko chugula ani be kanga ke chugumina ani election kanga ke chugumina antu nyeni be jetemne ka benimbela unana kana nyininga akelengele bela hakilla u wasale tara minge u yesoro asu black na sisa no ye u yere ka soro asu nyemoyi no ye Union Africaine ni Nations Unies ni CEDEAO soro asu nyemoyi unanga soro asu nyemoyi yusi abini ka doa kungelembo sisa ube nyuanye la ka laje sisa ni kelere kanga ke korofe ka manumbu akelebe ke chugudi checheni yela ma juli bi do akelela minen jumon be tigi na mogo la kelere wati bi ke wati jume yani kelere ka ke labe minumbe wati jume uyo kuma fo uklalo labi o baraola anyere ka suraji nyemao utara kata abunye danga ka fonye ubenamina feminu ngumbe ine hakilala no bato jamana to bi songa to Angola ne yo fuye minunga anga faraka ni minunga anga bwane aglata duma ay wonu yo bekenyonga na la sonama anga suraji nyama no ye ministre de la défense aleni anga ministre des affaires étrangères aleni président Olu Saba na la sonama réunion do be Abuja no Nigeria capitale o CEDEAO ka réunion u bitaye no seben vura uni CEDEAO mo ka to o faranfasiya tige CEDEAO jamana nyemawi ni CEDEAO jamana nyemawi na faranfasiya tige lulu nulu ka nga nyingali minunga nulu yo ke labe minunga nga ke abisro kata o kofe
ni ka taa jira Union Africaine fana na ni Union Africaine fana n'olu ma fiɲɛya la o tuma na a bɛ ta ka taa di Nations Unies ma n'a dir'u ma ne hakili la a fɔra de a kan ka taa di ka bɛn ni nin kalo tile 26 ye o y'a dati laban ye a kan ka se yan'o cɛ wali o dati la donc an b'an jija a sɛbɛnfura ka se o don o k'a to secrétaire général ka se ka mɔgɔ 15 ninnu wele jamana 15 minnu bɛ conseil de sécurité la u ka sɔrɔ ka sariya filanan nin d'an ma k'a fɔ yamaruya dira sisan kɛlɛkɛlaw ka se ka na Mali la donc an b'o yɔrɔ de la sisan o de y'a kɛ baaraw kun cayara an bɛ nin boliboliw ni nin taamaw na ani y'a ma fama ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya u ka se k'an dɛmɛ ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya u ka se ka kɛ an ka ambassadeur n'o y'an ka lasigiden n'an ka cidenw ye jamana wɛrɛw kɔrɔ minnu bɛ se ka na fara an ka tuguni k'an dɛmɛ an tun b'o baaraw de la o de y'a k'an famana masala ma nka ne hakili la n ye nin min fɔ a ye bi o b'a to a b'a faamu ko minnu kɛra o b'a to fana n'Ala sɔnn'a ma ni Abuja réunion nin banna tile damadɔ in na a tɛna tɛmɛ tile 10 ɲɔgɔn na kan an yɛrɛ ka armée mɔgɔw olu yɛrɛ bɛ na télévision na u ni jamana tɔw bɛ na kɛlɛkɛ cogo min kan u bɛ na kɛlɛkɛ hakɛ min kan u bɛ na kɛlɛkɛ minɛ minnu kan u bɛ na waati min kan kɛlɛ kan ka kɛ min na u bɛ na ka n'o kunnafoni d'an ma o y'olu ka ko ye olu b'o faamu ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan donc nin de kun don n bɛ fɛ ka nin masala de k'a ye an bɛɛ kɛlen bɛ k'an ɲɛsin o ma ne wo président wo n ka gouvernement wo an bɛɛ ɲɛsinnen bɛ nin fɛn kelen de ma an kun tilenna bi o ye fɛn kelen dɔrɔn de ye ka jamana kuma bɔ ayiwa o filanan n bɛ fɛ ka fɛn filanan min fɔ i y'a dɔn kabini ne ka kuma fɔlɔ la an ka masala fɔlɔ la n y'a fɔ a ye k'a fɔ an ka jamanaden minnu bɛ yen n'u filila n'o ye MNLA mɔgɔw ye k'u bɛ fɛ ka jamana tila dɔw yɛrɛ ko k'u f'u ka sariya don jamana kɔnɔ ne y'a f'u ye k'a fɔ an tɛ sira kɛlɛ ɲɛ nka fana an tɛ maloya k'an sigi an ni maaw ka masala ka kuma fɔ ka bɛn parce que ɲɛ b'o jamanaden minnu an fana ka jamanadenw de don jamana wɛrɛ t'u bolo ni nin jamana in tɛ donc u ye ko minnu kɛ maa minnu ye ko kɛ ko min ni sariya tɛ bɛn o maa ninnu a mɛn o mɛn olu bɛ minɛ ka t'u bila sariya bon na u ka kiiri bi tigɛ o tɛ wuli ka bɔ yen filanan ye min ye maa tɔ minnu bɛ yen n'u ma ko kolon kɛ n'u segir'u kɔ k'a fɔ jamana tilali u y'a dabila u y'a kuma dabila a t'u hakili yɛrɛ la fiyewu olu bɛ se ka na an n'olu bɛ sigi ka masala ka bɛn a kan an yɛrɛ ka sariya ye min ye an ka jamana sariya ye min ye k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye maa kelen de ye wa an bɛɛ kun tilenna kelen wa danaya kelen de b'an bɛɛ la n'an ko danaya diinɛ ko tɛ dɛ ka d'a la k'a fɔ Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la don la an bɛɛ dan b'o la ni maa minnu sɔnn'o ma olu bɛna fara an kan an n'u bɛ jɛ ka jamana in dilan nka nin sen in na n'Ala sɔnn'a ma ni nin kɛlɛ banna n'an maliyɛn dama y'an sigi ka kuma ka bɛn kɛ an bɛ bɛn fɛn o fɛn kan ne y'a jira u la k'a fɔ n'an bɛnna fɛn o fɛn kan gouvernement b'a kɛ n'an ma bɛn fɛn o fɛn kan gouvernement t'o kɛ nanbara t'a la yurugu t'a la o b'a to kɛlɛ min sera an ma nin ye nin sen na n'an bɔra la ni Ala ka jɛ ye a kɛlɛ ɲɔgɔn tɛ don an ka jamana kɔnɔ bilen maa tɔ minnu bɛ yen n'olu ko f'u ka sariya digi mɔgɔw kan ne y'a f'u ye n ko sariya tɛ wajibi ye hali hadamaden ka da Ala la i b'a kɛ ka da i yɛrɛ ka sɔn de kan ani i ŋaniya i bɛ lahara de ɲini n'a ye diyagoya ko tɛ ni maa bɛ n'o ta k'o sigi maa kunna ayiwa an ka sariya dun y'a jira n'o ye an ka constitution ye k'an bɛ jamana min na jamanaden kelen kelen bɛɛ yamaruyalen don i k'i ka diinɛ sugandiya cogo min ka di ye maa si tɛna o yɛlɛma an tɛ sɔn o yɛlɛmani ma donc maa o maa n'i sɔnna nin fɛn fila ma k'a fɔ jamana tɛ tila k'a fɔ i tɛna ka na sariya wajibiya maa kan n'i sɔnna nin fila ma ka tila ka sɔn o kɔfɛ k'a fɔ an ka armée an'an ka polisiw n'an ka gendarmew ni kɛlɛ nin banna olu de bɛna jamana kuturu bɛɛ lakana k'a bɛɛ mara k'a fɔ tilali t'a la k'a fɔ a ye jɔ kɔrɔnfɛlaw ka yamara nin ka nin ma o t'a la ni maa minnu sɔnna o ma an n'olu bɛ sigi an bɛ kuma nka hali o kuma n y'a fɔ a ye cogo min na o t'a bali sariya ka boli maaw kan maa minnu ye kokolow kɛ donc an b'o sira de la maa caman bɛ yen n'a fɔr'u ye k'an ni kɔrɔnfɛmaa ninnu bɛna kuma u dusuw bɛ bɔ u bɛ futinɛ k'a sɔrɔ futinɛ ko tɛ kɔrɔnfɛmaa ninnu yɛrɛ n'i y'a lajɛ dɔw bɛ yen i y'a mɛn fama a kɛra olu yɛrɛ ma degun ye olu caman yɛrɛ bolilen bɛ ka taa Burukina ani Moritani parce que a kɛra u kɔnɔ ko n'u nana Bamakɔ ni Segu la maaw tɛna faranfasiya kɛ olu ni kɛlɛkɛbaa ninnu cɛ donc degun min b'olu kan bi gouvernement b'a essayer cogo bɛɛ la kabini a daminɛ na
femi deme ni sumaye o femi fon fe al demse no kalango angeme ku deme no be ka nye shoma mauka famu hal na fora ya ma fon ko Tuaregu ye rebellion ke Tuaregi bete groupe do de o groupe maw yer la fana do be ulu ya marfata ka keleke do be ulu ma marfata ulu ko doro anga jamana tla am benim be de faravasiya kani be tente ku bonyona min ka kanimi be ki ka hakaso nga mauka sabali basa jamana di damadu ni mami filla do mina anga na shingo bo jamana di yalati anga tigilana nani sharia ka bulaka na yare mako kere anga sika na hakli jiranyona anga faranyonga anga tama ka jamana imbono wala basa nere murbo dambala nya foshi ya chama wa misigaka ma ba chama de banga dukulo njukuro ya no ya mbange bawi minu shudu na ya ni ngile be yanu kata ni be do ka jamana yi jamana barka mai nga do funa abe mine kande bala ne akila nga jamana do mine kai mi jamana de nga be o lebo sabati na mbena do keren jamana abemne me tanke an kodo ne do nyona na mbika nga nyona sama ado mine ni kagele o de akeni fen flambe na mbe baka no e jamana kuma boli folo flana no ye ya mafa kakala flike ni jamana kuma bora kuma mina nga nyema soro kablanye ni fen fla ambe sonu do mo ambe benaka kafo o de ka ngake o na mbe beno kakaba ay chuanga faranyonga anga ke ka nye ka ke wati kurunina pulka anga se kaboni wati yera kono jona anga puma miseni ni kelo dabla anga ngudlina ke ni fe fla droni kanywa sama dabla ka ngudlina gini fe ni de ba to malibi yele maka ke ajamana bay ani bunyani karama minga ka obesi kana kono bibi na tabarikala wati kera mo metele de laje suwo suka laje maliyo mina ko courage menge bibi na yama fu moyo dabla jamana sigira a ciwo korola hali bi ambe kanga an dambe bi kanga sigama hali bi an togo bi kanga sigama ay to an an chesri an an bulu di nyoma ngabe ma to kan bene o ba to jamana yama fu ma bala an fa o masika taka seromna an moko masika taka seromna an wasika taka se yana ngadi ande uma luka continue lai masala min gumme mfeka ka faye o yeni ala ya ke ko chaman de mena selu temena nera mo fulike moye donc mina o fulike halibi ka nyini ala fe sangore anga je ko silinyo ambe aselifuna ka ke herala aselika ke karamo kono ba nyini ala fe watila yano wati kase fitna mbe jamana kono ala ka ndeme ka nyunu ka bo jamana kono ka tlatuni ka here do jamana kono wana here do jamana kono amba delifana aka here ke jamana de klingile be donc mbe do fana ke aklingile be ala ka beka hamina ko noya ala ka beson ala ka bewsa mais o besan la halibi ala ka so munyu anti saballa bara mu me veka ke o ni kuma mu veka fay o ni hakatu bala ala ka odugo mne